Papu. Aba. Manale. Aina. Papu. Aba. Ne be wele da. Bani ko kan de. Saba isigi. An fila wele ɲɔgɔn. Aya fa alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wala sɔgɔmada in na dɔ ye n wele quoi. Aya fa alhamdulillah. Alhamdulillah. Wala. Baara dɔ de sɔrɔla. N ka maa dɔ bɛ kɔfɛla in na yan fɛ. Ala ni cɛ ko ye. A ye n wele ko a ye maki kura dɔ dayɛlɛ. Awɔ. A b'a fɛ ka maa dɔ ta ye k'a bila a ka ko ɲɛnabɔ. I n'a fɔ sisan ni sunkuruba nana minnu bɛ to ka bisimila yɔrɔw yira ko ja bahali ko ne bila o la. Wala e bɛ se k'o gérer. Ne bɛ se. Wala n b'i bila yen. Problème t'a la merci pas. Wala ni dɔ fana ye n wele ale bɛ Kalaban de. Ale fana ye bariso dɔ de dayɛlɛ. A b'a fɛ ka maa dɔ ta ye k'a bila yen. Gulɔ feere. Wala gulɔ feere yɔrɔ ni i n'a fɔ sunkuruba ninnu ka sufɛ kɔlɔsi ninnu. Olu kilaseli cogo ninnu. E bɛ se i bɛ sara kalo de la. Est-ce qu'il y a faamu? Ayi ba ni wari b'a la dɔrɔn. E bɛ se k'i ta ɲɛnabɔ. Ni wari kɔni b'a la. E fana bɛ se k'o ɲɛnabɔ. Wala ne yɛrɛ ta. Bon aw yɛrɛ kun ye n dɔn ni min ye. N ye sɔ n kun bɛ sɔ bi yɛrɛ ta. N b'o kalama. Wala komi n gagnera. N ka gagné cayara de kojugu. Wala u b'a fɛ k'an ta k'an bila yɔrɔ dɔ la. Donc billet feere yɔrɔ. Billet feere yɔrɔ dɔ la.